من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين الحمد لله حمدا كثيرا بشونا أمي الله فوق سبعك على بركة دكا ولي ما دو أيوة بشونا أمي رجمنا أمي بنو تي في سيجو بلي با أما كنو أيوة أنا studio belebele ba in suna yan seba biribiri ka studio in sɛgɛrɛ ayiwa k'an ka belebele sɛgɛrɛ a jabala la n'o ye an ka sababuba ye Sheikh Musa Sidibe Banungo Musa Shigonga ani Malifiya Tana Mundugula Farada sago ɲuman k'a sɛgɛrɛ a jabala la o tumana fɛ n'a fɔ an b'a kɛ ladala ka kɔrɔ cogo min na n'o de ye an ka émission duman ye n'o ye dɔnni kɛnɛ ye walima i k'a fɔ ko dɔnni bulon o la suna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ani minnu bɛna video sɔrɔ kɔfɛ ka bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka foli di bɛɛ lajɛlen ma ayiwa minnu abonné don an ka jabaraninw na n'o ye Banungo TV kibaru b'u fiyɛ sago ɲuman media o tumana fɔ chambre officielle ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ marahaba seli tɛmɛna hɛrɛ la ni Ala sɔnna ma o tumana fɛ an ka sew bɛ ɲɔgɔn fɛ su na an bɛna foli di sew ma ni Ala sɔnna ma Sheikh assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين الحمد لله على فوق على بركاته ka Ala wale ɲuman dɔn Ala min sɔnna ka bi yira an na kosɛbɛ an bɛ Ala fo sunkalo ɲuman tɛmɛna an ye dugawu caman ɲini ka dugawu caman kɛ ɲɔgɔn ye kosɛbɛ kabini sunkalo kɔnɔna na o kelen don wa an ti sɛgɛn an bɛ o dugawu kelen ta k'a ɲɛsin kanubaw ma o dugawu kelen ta k'o ɲɛsin an yɛrɛkun ma k'a ɲini Ala fɛ sunkalo in tɛmɛna sisan an ye bato minnu k'a kɔnɔ Ala k'a bɛɛ kɛ baraji ye an ye an b'a ɲini Ala fɛ an ye sarakato zariya minnu bɔ sunkalo in kɔnɔ Ala k'o minɛ an ye maa minnu kɛra sababu ye muso cɛ sabatɔ ne k'u jigi tugu mana min na ni dusukasi b'u kan ne ka dusukasi ta k'a b'u kan kabini u seko ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛ barajiw ye seli tɛmɛna san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na Ala k'an ka san hɛrɛw caya Ala ni Ala kɛra bonya kama sɔli Ala rasul hakili la kabi seli tɛmɛna nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka bɔ ka kuma émission min n'an b'a kɛ juma su kosɛbɛ ka dugu jɛ juma na kosɛbɛ ni ma fili o don juma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan o don dɛ alhamdulillah an b'o siratigɛ kɔnɔna na an b'a ɲini Ala fɛ faamuyali ko ɲuman Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen kanuba bɛɛ samɛ ye kanuba bɛɛ ka foli ye ka yafa belebeleba deli kanubaw fɛ u ka yafa Banungo Amadu ka wulukasigi a n'a den bɛɛ lajɛlen ma an yafalen don bɛɛ ma fana bari ɲɛnamaya ye sababu ye kosɛbɛ ni ko maa o maa a ye na an ka baro bamananw ko ten a bɛ komi ko de a ye na an ka kɛlɛ kuma caman b'a kɔnɔ an bɛ se ka fɛn caman fɔ a bɛ maa dɔw tɔɔrɔ mais maaw k'a dɔn k'a fɔ lawulikama tɛ a bɛɛ lajɛlen de ye dɔrɔn maaw ka se ka u yɛrɛ nafa cogo min dɔ nafa fɔtɔ o bɛ don dɔ gosi la donc kuma kɔnɔ o tɛ b'a la an yafalen don bɛɛ ma an b'a ɲini Ala fɛ san caman bɛ Ala bolo fana Ala k'o jira an na Ala k'o kɛ o tumana fɛ adamaden bɛ sugo don o don wa don o don i bɛ sugo kura kɛ min ni kɔrɔlen tɛ kelen ye wa adamadenya tɛnɛ fana o tɛ ban o tuma Seku an b'a ɲini fɛ i k'i yɛrɛ da don sugonga la dɔɔni ka dɔɔni walawala kanubaw ye a la hali bi parce que don o don o kun ye min ye mɔgɔ kura de bɛ don nin page ninnu kɔnɔna na ka asu ye minnu kuma deli k'an ye fɔlɔ o tumana fɛ an b'a kɛ olu yɛrɛ de kama Seku assalamu alaikum wa alaikum salam alhamdulillah i ka nin kuma in a diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli lase an ka page belebelebaw ma a fɔlɔ page bɛɛ kuntigi n'o ye Banungo TV don Banungo TV Ala barika la ka bɔ ni ma fili salon na ka se ɲinan ma téléso ko yɛrɛ o kun ye an ka chaîne bɛɛ latigɛ an ye o ko ninnu a tɛ taa ko dɔw kɔ an bɛ ka Ala deli kanubaw ka dugawu kɛ ni Ala sɔnna ma tagalen ɲɛfɛ ko in bɛna nɔgɔya nimɔrɔnin ko ni telefɔni jalanin taw bɛna bɔ a la a bɛna kɛ telekuturu yɛrɛ ye tagalen ɲɛfɛ ni Ala taala ka jɛ donc o de ye Banungo TV an b'a fo ka barikada ka baarakɛla bɛɛ fo ka barikada o ka kan o kɔfɛ sabu ɲuman media ani Sheku Amadu officiel ani Banungo Musa yɛrɛ officiel Kasum Sidibe ale ta ni fana bɛ ka dɔ ɲini bɛɛ bɛ yan ka dɔ kɛ
bela jele fo ma be fa ke forfait ta ka sigi ka anw lamɛ an ka foli di ye an b'a ɲini ala fɛ faamuya ko ɲuman minnu bɛ bɔ an da kɔnɔ ni nafalan b'a la an b'a ɲini ala fɛ ala k'i nafa n'a ye suko hadamadenya tana kuma tɛ dɔwɛrɛ dɔn kɔ e nana o bana bɛ fɔ a bɛ fɔ dɛ an bɛ sigi yan an bɛ banaw fura ni o suko min filɛ nin ye n'an b'a fɔ ala ye diɲɛ don o don da maa dɔ bɛ suko siga t'a la i bɛ se k'an ka kasɛti bɛɛ lamɛn k'a ban i tɛ sogo in kɔrɔ sɔrɔ la i t'a sɔrɔ bɛ cogo di a ma nɔgɔn c'est-à-dire sogo ye kabako de ye n b'a fɔ yan waati bɛɛ ka bɔ ala yɔrɔ ka na d'a ka jɔn sanumaw ma walahi sogo bɛ d'a ma sanuma na o sogo ka sanu sogo mana d'a ma nɔgɔlen na o ye sitanɛ sogo ye mɔgɔw ka janto o la sogo bɔra ala yɔrɔ k'a di adamaden ma k'i dɛmɛ a ko inna allaha alimul ghaibi wa shahada ko ala bɛ dɔnni kɛ ko dogolen na a n'a bangelen nka a ye adamaden fana ladɔnniya allamal insanu ma lam ya'lam a ko a ye adamaden ladɔnniya fɛn na fɛn min ni a t'a dɔn fɛn min n'a t'a dɔn o ye fɛn jumɛn ye ala subhanahu wa ta'ala ka fɛn dogolen de e bɛ da ka wuli da ka wuli kɔnɔna na i bɛ waatinin min kɛ n'i dalen don sunɔgɔ la n'i sunɔgɔra i b'i b'a fɔ su de bari fɛn o fɛn bɛ kɛ sunɔgɔtɔ kunna i tɛ b'o si kalama fo kumana min na n'i yɛrɛ ye waati e bɛ taa yɔrɔ jumɛn waati i bɛ ala subhanahu wa ta'ala ka yamaruw de kɔnɔ kɔnɔna na fɛn mun ɲɛnamaya y'i tɔɔrɔ i nana diɲɛ kɔnɔ ka bɛn ni don min ye n bɛ nin fɔ aw ye k'a gɛlɛya a y'a janto a la adamaden bange don e nana diɲɛ kɔnɔ ka bɛn don min ma sababu dɔ b'a la ala tɛ jɔn se k'a d'i ma yɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen nafolo t'u kun walima n ye nin ɲini maa sɔrɔ kama k'a sugu bɛ da ala kan o tigi ko man di ala n'i y'o ye maa o maa la i ma bɔ maa min